Dr. Shogel Kokala Maiga ale bolen ko sibirido ni ka jalatigɛli kɛ ka fɔ ko bɛnkan min tun bɛ o ni soldasi fanga maaw cɛ ko o bɛnkan kɔni bɔrɔtɔla pewu ko farala ka bɔ ɲɔgɔn na a ka ni jalatigɛli tɛmɛlen kɔ sa kumaw kɔni cayalen bɛ kosɛbɛ politiki kunda min ye FCD tɔnden maaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko Shogel Kokala Maiga a ye jalatigɛli minnu kɛ k'a ma kuma jugu fɔ k'a ye tiɲɛ de fɔ ka da kan ko M5 RFP ye baara minnu kɛ ka to transition kɔnɔna na k'a bɔla ka o bilan de kɛ wa ko ka yira fɛnɛ ka fɔ ko transition o ye M5 RFP yɛrɛ ka delamɔlen de ye an ka maa dɔ lamɛn a ma kuma fɔ a ma bɔ ka mɔgɔ nɛnɛ a ma mɔgɔ dɔn a y'a hakilinata de fɔ bon hakilinata min yɛrɛ fɔra document min kalala a fɛ a kelen ni ka document tɛ koyi document min baarala de comité stratégique de bɛ M5 la n'o yɛrɛ n'ale yɛrɛ o président ne yɛrɛ min fɛ ne tɛ comité stratégique la mais an ka délégués bɛ FSD délégués bɛ n'olu ye min fɔ on est consentant an bɛ sɔn o ma donc kuma de fɔla kuma min kɔnɔna la an ka bilan fɛn kɛra n'an ka bilan hakilina de fɔlɔ an ye baara min kɛ transition kɔnɔna la de 2021 ka na se 2024 ma novembre 2024 ma an bɔlen fanga la jagoya de don an tun taara mɔgɔ dɔw y'a délégué M5 comité stratégique ye délégué kɛ ka taa donc a lamɛn yamaruyalen don an ka bɔ M5 yɛrɛ tɔgɔ bolo yira o mouvement de do populaire de do donc bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ an jagoyalen ka bɔ ka fɔ mɔgɔ an ye baara kɛ ka dan nin wagati in na o ye nin de maintenant ka yira k'a fɔ sisan k'a fɔ ko an ye transition jugu ye k'an kana bɔ k'an bɛ taa fɛn non non a yɛrɛ o de fɔ a ka kuma kɔnɔna la de coopération la mɔgɔw nana ale kan ka ban depuis ale bɔra don min na k'ale ka plateau yɛlɛma ale tɛ plateau yɛlɛma parce que transition y'ale yɛrɛ de ale ye transition kan n'i ye discours ta k'a lajɛ il a bien précisé là-dedans an bɛ transition soutenir fɔ yɔrɔ min jusqu'à preuve de contraire an ye transition soutien mo t'a bali fana ni majɛ bɛ yɔrɔ min na an k'a fɔ maintenant ni o majɛw tala ba la salam lafiya n'a ma ta ba la on va rester à l'observation n'an bɛ se ka min fɔ wagati o wagati an bɛ bɔ an b'o de fɔ dɔgɔyalima t'a la foyi t'a la politiki tɔn dɔw fɛnɛ ka yeta la minnu bɛ ka fanga kɔkɔrɔma don olu bolo Shogel Kokala Maiga ye jalatigɛli minnu kɛ sibiridon k'a kɛ kun tɛ wa k'a waati fɛnɛ tɛ nin ye a ye kuma minnu fɔ kunun kuma basigilen foyi t'a kɔnɔ ko ne yɛrɛ bolo ne ka analyse la min bɛ se ka na ni ɲɛta ye jamana ma ou bien min bɛ se ka na ni bɛn jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ a ka sortie a sortie ratera kosɛbɛ ale ye fɛn o fɛn fɔ tiɲɛ don ne yɛrɛ ye M5 tɔnden ye i b'a fɔ an bɛ wagati min na an M5 tɔndenw an y'a yira k'a fɔ ko Shogel Kokala Maiga ti M5 na tuguni donc an ka hakilina ye min ye ale ka sortie in na a bɛ komi mɔgɔ min i bɛ baara dɔ kɛ ni o baara bɛ ka ɲɛ wagati min e b'a tiɲɛ Shogel ye o baara de kɛ an ka dɔn ka fɔ hali n'a sɔrɔ politiki maaw olu hakilinaw taw kɔni tɛ kelen ye Shogel Kokala Maiga ka nin jalatigɛli kan ninnu na Shogel Kokala Maiga ale kɔni ye san 3 de kɛ premier ministeriya la ani transition in kɔnɔna na Mariam Kuyate ka lasigi kan don ka bɔ Bamako VOA Bambara Tabara